Sariya Bulo jamukan lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'aw fo k'aw waleɲumandɔn k'aw bisimila aw ka jamukan kɔnɔ. Sariya Bulo don Surufila télévision so kan an minnu bɛ k'an lajɛ nin waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan Kita mara la hakaja ka se Kɔdiwari jamana ma ani Burkina Faso ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka Surufila télé lajɛ a Sariya Bulo nin waati. Bi babu kɔnɔ an bɛna ni hakilina ye min ye an ka jamana sariya sunba kura ye min bɛ k'a labɛn an b'o waatiw la. Kabini san 1992 le 25 février sariya sunba min bɛ sano ale de tun bɛ sen kan u b'a fɛ k'a falen yɛlɛma min bɛ don a kɔnɔ an b'a la ka masala o de ka bi a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ka jamana sariya sunba kɔnɔ sariya senw dɔn mun b'a kɔnɔ mun bɛ bɛn mun tɛ bɛn sariya dɔnbagaw ko ten ko ale bɛ bila sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ sariya bɛɛ bɛ jigin ale duguma n'ale kɛra sariyaw bɛɛ la sanfɛ sariya sunba ye a ka kan kabini o daminɛ la jamanadenw ka se ka kunnafoni k'u bilasira o sariya tɛmɛsenw fɛ mun bɛ a kɔnɔ nisɔndiya ko jumɛnw bɛ a kɔnɔ ni don nataw la o bɛ kɛ lafiya ye an ka jamana in ma ka sabu kɛ kiiri taabolo ye an ka jamana kɔnɔ maa caman bɛ yen nɔ ɲininikɛlaw la avocaw la magistraw la minnu y'a jira k'a fɔ walasa jamana ka yiriwa fo k'a sɔrɔ sariya ale bɛ ka bato a ɲɛma min ye kiiritigɛla baaraw ye a baarakɛcogo a kan ka kɛ tilennenya ni ladiriya kɔnɔna na ni o kɛra yiriwa bɛ sabati ka sabu kɛ kɔfɛmɔgɔw bɛ da jamana la walasa ka se ka na n'u ka nafolo ye ka don jamana sɔrɔ yiriwa siraw fɛ mais n'u ma o yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ a la o la a ka kan ni jamukan bɛ an bolo Surufila télévision so la min wele ko Sariya Bulo a ka kɛ nin waati in na an ka se ka maa jolen wele minnu bɛna masala anw ye k'a fɔ yɛlɛma jumɛn min dɔrɔn ni sariya sunba kura kɔnɔ a dan de jugew dama ye e ni ne an bɛɛ lajɛlen ka kan an bɛɛ ye jamanadenw ye walasa ka ni sariya a kɔnɔ k'o dɔn o la bi babu a bɛna o de kan le thème du jour la sécurité juridique et judiciaire dans l'avant-projet de constitution de la République an ka maa welelen o kɛnɛ kan aw de nama don n'ale bɔra yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ka sabu kɛ kuma walawala cogo ye bamanankan na Maître Koto Traoré avocat au barreau du Mali ni ale ye sɔgɔnadonba ye Mali barreau la n'an ko ma ko avocat ale bɛ an bolokɔrɔ bi walasa k'an bɔ kunbanna pewu-pewu k'an bilasira ni sariya kura in a taabolo kɔnɔ an ka maa welelen an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan o la ne ni aw ni ala sɔnna an na bɔ kunban kɔnɔ ka sabu kɛ walawala ɲuman min na di bamanankan cɛɲi na a na kɛ sababu ye ne ni aw an na faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔ o la an bɛ jɛn an n'an ka maa welelen ka masala ninnu da dɔn ni nin ye inshallah. Maître Traoré an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn siɲɛ caman mako ser'i ma kuma o kuma dɔrɔn i ka baara bɛɛ bila walasa ka na kuma anw ye min ye jamanadenw ye ka se k'u bilasira hali jamana faamaw k'u bilasira sariya taabolo la an ka jamana kɔnɔ don o don a bɛ kɛ wajibi ye an ma ka o foli kurakurara i la. Basuna n bɛ foli n b'a a lasegin i yɛrɛ ka cɛsiri la ka télévision so somaw fo ka foli fana lase an ka karamɔgɔ ma ka lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ n ye kuma in fɔ wagati la n ko anw bɛ jamana kɔnɔdenw de kama sariya in bɛ dilan olu de kama maintenant minnu b'a labara a wajibiyalen bɛ anw de kan anw ka a ɲɛf'u ye ni wele bilala anw ma o fana ye dɛmɛ sugu dɔ fana ye ka ɲɛsin u ma o fana ye jamana jɔ cogoya dɔ ye a bɛ wuli ka jɔ min na nin ye n bɛ foli kuraya k'a di yɛrɛ ma k'a di tuguni karamɔgɔ ma k'a di télévision so baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. A diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i Traoré karamɔgɔ Asɛri Seru Sumani Marani Hayidara n dalen b'a la k'a fɔ jamukan in a n'a faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔ an ka jamana maracogo natakuraw la o la yɛlɛmaba jumɛnw donna ni sariya kura in kɔnɔ n'o ye sariya sunba kura in ye. Sutura a di o diyara n ye mais yanni an ka an da don yɛlɛma minnu donna la ni yɛlɛma baw de don ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma sariya ta fanfɛla kan kiiritigɛ bonda ko ta fanfɛla kan an b'a a fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ k'a fɔ nin sɛbɛn min bɛ ka labɛn nin sɛbɛn in ye jamana ka wolosɛbɛn de ye parce que jamana bɛ komi adamaden kuma n'a fɔ cogo don mɔgɔw ka a faamu k'a fɔ adamaden i ka wolosɛbɛn in o de y'i ka sɛbɛn ye o de b'a jana tigɛ i tɔgɔ ye nin ye i jamu ye nin ye i fa ye nin ye i ba ye nin ye i wolola nin wagati la maintenant n'i ye nin sɛbɛn in ta an b'a fɔ ma nanzarakan na ko constitution jamana ka jɔsen sɛbɛn de don et puis sariya min de don jamana kɔnɔ sariya foyi tɛ ale sanfɛ
sariya mun bɛ ta an ka lasigidenw fɛ ni wasadenw fɛ n'an b'a fɔ o ma ko député ani jamana yɛrɛ b'i bolo n'o bila sɛbɛn na ani diɲɛmɔgɔ cɛ ani jɛkulu wɛrɛ cɛ o sariya sen o sɛbɛn si tɛ se ka ni sariya sen sɔsɔ ka da a jɔyɔrɔ n'a bonya kan donc mɔgɔw ko faamu k'a fɔ ale de bɛ jamana ka jamanaya di a ma ale de b'a yira k'a fɔ ko karisa nin de ye président ye karisa nin de ye wasadenw ni assemblée ye karisa nin ye critique bonda ye a taabolo ye nin ye a ka kan ka kɛ tan ni gɛlɛya nana a ka kan ka ɲɛnabɔ cogo min ale de b'o o bɛɛ kofɔ a bɛ hadamadenw ka hakɛ ani min wajibiyalen fana b'an kan ale de b'o fɔ n'an b'a fɔ o ma ko droit et liberté donc sɛbɛn min de don sɛbɛn in nafa ka bon kojugu a wajibiyalen de don bɛɛ ka se ka a dɔn parce que ale sɛbɛn n y'a fɔ cogo min sɛbɛn tɛ yen min bɛ ale sanfɛ sutura yɛlɛma caman donna sɛbɛn in kɔnɔna in na ka a ɲɛsin critique bonda ma ka ɲɛsin critique kow ma sariya yɛrɛ kow ma parce que n'i ko ko lakana adamaden lakana a ni la o bɛ yen ka adamaden bolofɛn lakana o bɛ yen mais ka adamaden lakana a ka hakɛ kɔnɔna la sariya de b'o kɛ o de la i ye thème min ta bi ko sécurité juridique et judiciaire a nafa in ka bon kojugu bon ni sɛbɛn kura in kɔnɔna in na an b'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ sɛbɛn nin ye sɛbɛn kun fɔlɔ de ye nin de labɛnna jamana ɲɛmaa tun ye baara kalifa maa dɔw la u ye baara kun fɔlɔ min kɛ o de ye nin ye k'a d'a ma bon n'a bɔra nin yɔrɔ in na jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka jɛkulu dɔ bɛ yen ni conseil des ministres don olu bɛna jate minɛ ni olu y'a jate minɛ sisan a bɛ bɔ olu bolo tuguni a bɛ sɔrɔ ka bila kan na wasadenw min bɛ ladege min b'an fɛ n'an b'a fɔ a ma ko CNT a bɛ taa di olu ma olu bɛ kalata kɛ n'u sɔnna u ma sɔn mais a mana ban tɛmɛ o bɛɛ la a bɛna taa kun cɛ min na o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ k'a fɔ anw sɔnna nin sɛbɛn in ma an ma sɔn nin sɛbɛn in ma anw jamanadenw an yɛrɛ b'o la an yɛrɛ b'o la donc a kuma yɛrɛ laban ye bɛna di jamana kɔnɔdenw de ma ni jamana kɔnɔdenw ko anw sɔnna nin sɛbɛn in ma a fɔra a banna a bɛ labato a bɛ lawajibiya bɛɛ kan mais ni jamana kɔnɔdenw k'u ma sɔn o bɛ kɛ ni vote de ye n'a bɛ fɔ ko référendum o vote in ye fɛn fila dɔrɔn n sɔnna ma sɔn oui ou non donc mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ sɛbɛn kun fɔlɔ min dilanla o de ye nin ye président bɛ tila ka sigi k'a kan n'o ye conseil des ministres a bɛ bɔ yen tuguni ka na wasadenw na o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kuma kɔdan bɛ di jamana kɔnɔdenw ma donc o kɔnɔna in na u ye yɛlɛmabaw de don ko in kɔnɔna in na d'abord yɛlɛma in ye mun ye n'i y'a jateminɛ fɔlɔ u ye ɲangili kura dɔw ta k'o ɲangili kura ninnu fɔ a sɛbɛn in kɔnɔ ka fu siri a la kosɛbɛ kosɛbɛ ka yira k'a fɔ waleya min de don waleya cɛjugu de don o b'a projet in kɔnɔna la a fɔlɔ ye jɔn ye mun ye o ye jɔnko kɛlɛ jɔnya jɔnya n'i ko ko Mali kɔnɔ bi a gɛlɛya caman bɛ yɔrɔ caman bon n'an ka nin sɛbɛn yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko adamaden si man kan ka a wajibiya ka kɛ o maa ye maa min a t'o ye adamaden bɛɛ kelen an bɛɛ kelen sɛbɛn y'o fɔ k'a yira k'a fɔ maa si tɛ se k'i lawajibiya k'i ka sɔn c'est-à-dire waleya min ma ne dɔ caman b'a dɔn an ka todunkan in na ko jɔnya a nana yira k'a fɔ o kɔnɔna in na k'a fɔ o ye waleya ye waleya min sariya b'a kun yɛrɛ a ka dabila waleya dɔ fana ye mun ye tuguni o ye yuruguyurugu kɛlɛli yuruguyurugu ko o y'a kuma in fɔ sɛbɛn in daminɛ yɛrɛ la n'an b'a fɔ o ma ko préambule yuruguyurugu kɔni yuruguyurugu y'o fɔ k'o gɛlɛya ka tila k'a fɔ ka fɛn ɲini fɛn min e dun ka sɔrɔ t'a bɔ a bɛ ye e bolo o bɛ dankari jamana ka ɲɛtaga la o y'o o kuma in fɔ a kɔnɔna la o ye yɛlɛma in dɔw ye mais yɛlɛma dɔw fana nana kɛ mun ye u y'a hakɛ di an jamana kɔnɔdenw ma ka a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw kiri bɛ tigɛ wɔnu de ye kiri bɛ tigɛ ni kiri tigɛra fana a bɛ lawajibiya wɔnu de kan ni degun bɛ kiri tigɛ ko kɔnɔ wɔnu de fana de don u nana yira k'a fɔ sisan n'i ye jamana kɔnɔdenw lajɛ bi degun dɔ ye mun ye c'est-à-dire kiri tigɛ ko ɲɛnama u y'a yira k'a fɔ hakɛ de don jamana kɔnɔden bolo kiri ka tigɛ c'est-à-dire a ka kɛ kiri ye kiri min bɛ c'est-à-dire lahala ni
adamadenya hakɛ dɔni minan kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma ko procès équitable ni tilennenya kɔnɔna la o ye jamana kɔnɔdenw ka hakɛ dɔ ye o y'o fɔ a kɔnɔ ka tila k'a fɔ jamana kɔnɔden ka kiri k'an ka tigɛ wagati la wagati min dama sigilen de don an da de la kasa ma ko gɛlɛya dɔw de don ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kiri mana damina a ti ban donc a bɛ komi u y'o jate minana k'o don nin sɛbɛn in kɔnɔ k'a fɔ hakɛ bɛ jamana kɔnɔdenw bolo bi u ka kiri ka kɛ kiri lakika ye fɔlɔ o y'u ka hakɛ ye filanan ye min ye u ka kiri ka se ka tigɛ wagati fɔlen kɔnɔ wagati min ye wagati dama sigilen ye a kana kɛ wagati dama tɛmɛlen ye kojugu kiri ti ban jamana kɔnɔden min bɛ kiri la u tɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ u y'o fɔ a kɔnɔna la u tilala tuguni ka a fɔ ko jamana kɔnɔden nin baara in kɔnɔna in na hakɛ b'a bolo parce que juges ka jɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko conseil supérieur de la magistrature o conseil supérieur de la magistrature ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ kuma kiiritigɛlaw ka hakɛ an'u ka taabolo an'u kan ka bila nɔ na cogoya min na o ko la donc o yɔrɔ ye yɔrɔ jɔyɔrɔba yɔrɔ de don min bɛ u ka ko kiiri latigɛ maintenant u ye hakɛ di jamana kɔnɔden ma sisan k'a fɔ jamana kɔnɔden min n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko dankarili ka hakɛ la a ma kɛ sariya kɔnɔna in na o kɛra ni kiiritigɛla ka sira ye hakɛ b'i bolo bi o jɛkulu in i ka se ka taa damakasi sɛbɛn don ye o tun tɛ kɛ fɔlɔ dɛ o tun tɛ kɛ fɔlɔ o ye yɛlɛma dɔba dɔ fɔlɔ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka tila k'a fɔ ko ni kiiri fana tigɛra sariya ye wagati min fɔ ko kiiri sɛbɛnw ka kan ka labɛn ka di jamana kɔnɔdenw ma o kɛli wajibiyara kiiritigɛla kan n'a m'o kɛ a bɛ se ka ɲange juge yɛrɛ bɛ se ka ɲange juge yɛrɛ bɛ se ka ɲange parce que a fɔra décision judiciaire, les décisions rendues doivent être rédigées dans les délais prévus par les lois et les règlements en vigueur. Au cours de fin ni ye critique au critique len kofé sutura o kan ka sebeni misala la sana nambe krila crime baramaden flaw ni ñongo namba famo ko civil anga sharia do be amba famo ko code de procédure civile commerciale et sociale e ba ye o ye délai fo ka fo ni critiquera seben kan ka se ka di le temps duru konnala mais ba ye gɛlɛya caman bɛ don a la bon caman b'a a kun fɔ k'a fɔ baara ka ca dossier ka ca bon o y'a kun ye mais sariya ye min fɔ an da bɛ se o de ma sariya o tile 15 fɔ sɛbɛn ka se ka labɛn jamana kɔnɔden min nana kiiri la a ka se ka sɛbɛn sɔrɔ n'a tigi wasara a fɔra a banna n'a ma wasa hakɛ min b'a bolo a ka wele bila ka taa fan wɛrɛ a ka se k'o kɛ donc a yirala k'a fɔ ni kiiritigɛla ye kiiri tigɛ wagati min fɔra sɛbɛn ka kan ka labɛn o kɔnɔna na ka di kiiridenw ma o wagati labatoli kɛra u ma wajibi ye n'o ma kɛ ɲangɛli bɛ se ka y'a la n'a bɛ fɔ a ma ko sanction administrative o la tuguni u nana min fɔ a kɔnɔna la k'a fɔ ko kiiritigɛla ka kan k'a ka baara kɛ tilennenya ladiriya kɔnɔna la ani kɛ yɛrɛ ye kɔnɔna la n'an b'a fɔ indépendance surtout ani ladiriya kɔnɔna in na o kɛlen a ma o kɛra wajibi ye a ka baara kɛ n'a bɛ sariya in labato a ka kɛ dans l'impartialité probité et puis équité donc o b'a a kɔnɔna in na olu kɛra kiiritigɛla ka ma wajibi ye nin sɛbɛn min bɛ labɛn na kɔnɔna in na pour que kiiri ka se ka tigɛ ale ka tilen k'a fɔ ye bɛ fan dɔ fɛ o kɛli n'a y'o kɛ a ye sariya sɔsɔ o bɛ se ka hakɛ di jamana kɔnɔden dɔ ma komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min o tun tɛ yen fɔlɔ n'a yɛrɛ y'a ye u ye dankari a ka hakɛ fɔlen na donc ka kuma in ta ka taa damakasi sɛbɛn in ladon o jɛkulu in fɛ jɛkulu min n'a bɛ wele ko conseil supérieur de la magistrature bon o jɛkulu bɛ se ka mun de kɛ o bɛ se ka ni sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ o bɛ se ka ɲangɛli kɛ n'an b'a fɔ a ma ko sanction disciplinaire o yɛrɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ waleya ka jugu fo ka taa se kiiri ma kiiritigɛla yɛrɛ bɛ se ka kiiri maître min ye juge yɛrɛ ka juge minɛ k'a fana kiiri o b'a a ka fɛn kɔnɔna la k'a fɔ
n'i y'a bila ka sɛbɛn in damakasi sɛbɛn taara ka taa don yen nɔ olu bɛ se ni kiiritigɛla ma ka kiiri baara kɛ olu ye min fɔ sariya min wajibiya kan a bɛ se ka ɲange sanction disciplinaire bɛ yen nɔ o y'a yira fana k'a fɔ dans le cas échéant poursuite judiciaire poursuite pénale o b'a yira k'a fɔ a bɛ se ka taa ale yɛrɛ bɛ se ka kiiri n'a ye sariya sɔsɔ o ye yɛlɛma dɔw ye yɛlɛma mun nafa ka bon kosɛbɛ n'a tɛ yen fɔlɔ ninnu ma kɛ bon komi sɛbɛn de don an y'a fɔ kuma daminɛ la a ma lawaleya fɔlɔ mais ninnu fɔlen de b'a kɔnɔ k'a fɔ jamana kɔnɔden hakɛ bɛna d'a ma parce que hakɛ min bɛna d'a ma o hakɛ in ka kan ka d'a ma cogo di a ka kan ka labaara cogo di o ko sariya dɔ bɛ ta ka na o fana walawala k'o yira o ka kan ka taa jamana kɔnɔden ka kan ka taa cogo min ni ko ye ani ko min fana ka kan ka taa o ɲɛkɔrɔla la o loi in bɛ na o sariya sen kɛrɛnkɛrɛnnen in bɛna ta wasadenw fɛ olu b'o o jana tigɛ mais a hakɛ bɛ di jamana kɔnɔdenw ma u ka kuma doni ka taa yen nɔ fɔlɔ o tun tɛ jamana kɔnɔdenw bolo. nin diyara n ye kojugu maître an b'i fo k'i waleɲuman dɔn donc nin bɛ a jira n na k'a fɔ min ye an jamana kɔnɔdenw ye les justiciables ka se magistrat ma donc an bɛɛ lajɛlen ni hakɛ dɔw ka kan an bɛ don min na ko bi. kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen ni hakɛ dɔw ka kan bi c'est à dire kiiritigɛla ye maa ye ale jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔna la maintenant a bɛ baara min kɛ baara in bɛ fɛn fila de kofɔ a bɛ adamaden ka ɲɛnamaya kofɔ ani a bɛ adamaden ka sɔrɔ kofɔ donc n'i y'o fɔ i ye jamana yɛrɛ de fɔ donc u ye wajibiyali min kɛ jamana kɔnɔdenw kan u ka tile n'u ye nin waleya in kɛ nin bi kɛ u nana wajibiyali kɛ kiiritigɛlaw kan u ka baara kɔnɔna la baara ka se ka kɛ parce que olu fana bɛ baara kɛ sariya kiiritigɛla bɛ baara kɛ ni sariya de ye mais ni kiiritigɛla fana bɔra sariya kɔnɔna la dɔrɔn a ye sariya sɔsɔ donc o hakɛ min taara ka na di jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ bon sɛbɛn bɛ ta k'a yira ni o ye dankari ka wale la i b'a doni ka na a kuma lase juge ka nin jɛkulu ma hali o jɛkulu in fana sariya kura in ye yɛlɛma don a la parce que n'i y'a ta sisan k'a lajɛ i b'a ye jɛkulu in ye ale sigilen bɛ ni kiiritigɛlaw dɔrɔn de ye i bɛ taa sɔrɔ maasuru minnu b'a la olu ye minisiriw ni directeur wɛrɛw ye mais kiiritigɛlaw de b'a a jɛ kɔnɔ ka ɲa ka ca maintenant sariya sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko o la a bɛna kɛ o jɛkulu in a bɛ kɛ kiiritigɛlaw ye kiiritigɛlaw bɛ kɛ tilancɛ ye maasuru wɛrɛw bɛ kɛ tilancɛ ye minnu tɛ kiiritigɛla ye olu bɛ don a kɔnɔ conseil supérieur de la magistrature maasuru wɛrɛw bɛ don a kɔnɔ kiiritigɛlaw bɛ don a kɔnɔ donc a ɲamaya bɛ to président de la république bolo jamana ɲama bolo donc o de la ni maa ye damakasi sɛbɛn ladon yen nɔ olu b'a jate minna ni ani ɲangeli ka kan n'an bɛ fɔ ko sanction disciplinaire olu bɛ se k'o jana tigɛ n'a dun ti ɲa fana a bɛ taa kiiritigɛ bonda ɲɛkɔrɔla la a bɛ taa yen nɔ a kiiri bɛ taa tigɛ yen nɔ. nin diyara n ye kojugu maître ka kɛɲɛ ni an ka waati ye waati nɔgɔyara an bolo min ye organisation judiciaire ye c'est à dire ko ninnu tɛmɛcogo min ye justice yɛrɛ baara tɛmɛcogo ye kiiribondaw tɛmɛcogo fanga kɔrɔ minnu tun bɛ juge bolo procureur bolo juge d'instruction bolo i n'a fɔ don tɛmɛnen i da sera a ma cogo min na est ce que maga kɛra o fanga ninnu na walima o fanga ninnu b'u nɔ na walima dɔ farala a kan. wa yɛlɛma donna procureur ta la kosɛbɛ an b'o fɔ ten parce que sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko maa tɛ se ka bila ka taa kaso la tuguni n'a ma kɛ kiiritigɛla ye kiiritigɛla min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma n'a ale b'a a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo n'an b'a fɔ a ma tubabukan na magistrat indépendant o de bɛ se k'i bila ka taa kaso la donc n'i y'o ta i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko procureur ka maa bila ka taa kaso la o y'a bɔtɔla ye ko in na. maître sisan waati kama o yɔrɔ in nafa b'an kan kosɛbɛ an delilen don min na bi fɛn caman caman bɛ kɛ fangaba bɛ procureur bolo i bɛ bali k'a mɛn dɔrɔn ko dɔ ye kuma dɔ fɔ walima fɛn dɔ kɛra dɔrɔn a nɔ minɛna procureur ye mana da k'a taara kaso la mais o pouvoir bɛ se ka bɔ procureur bolo. a pouvoir u ye o de fɔ a kɔnɔna la parce que n'i y'a jateminɛ procureur ye maa ye kiiri la procureur bɛ jate comme kiiriden ale de bɛ nominali kɛ kelen et puis procureur fana
ale be do ka minan konna la ni ye procureur de la république ta tribunal duguma tribunal commune nunta olu ka nyama ba kosɛbɛ ka taa se Kulikoro ani Segu voilà fo ka taa se Sikaso ma olu bɛɛ ka nyama ye procureur général de la cour d'appel ye sariya ko ko o be se ka nyamariya duma ka fɛn wajibiya ka instruction di o labatoli be wajibiya procureur kan bon o procureur général min fana be cour d'appel la onu fana be ministre de la justice ka nyamariya kono ministre be se ka instruction duma tabolo yiru la u ba a labara li be wajibiyo kan donc ni y'a ye procureur be nominali kɛ ale be maa bila ka taa kaso la et puis fana ni y'a ye k'a fɔ ko ale dilennen be dɔ la parce que a be dɔ ka kumakan labatuli a ma o ye kow yɛrɛ dilan cogo ye o ye wajibi ye i b'a ye k'a fɔ ale tɛ se ka jate comme magistrat indépendant be jate minnu be critique n'u be yen n'o ye juge d'instruction ye ani juge siège ye a jate minana u ka ni sɛbɛn kura in kɔnɔna in na k'a fɔ olu de be se ka maa bila ka taa kaso la mais magistrat indépendant n'i y'o ta dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko procureur ye be ka sen bɔ mandat ko in na a be nominali kɛ a ka fanga tɔ bɛɛ b'a bolo mais ka maa bila ka taa kaso la i b'a ye k'a fɔ o be na darakasi ka bɔ ale bolo k'a d'a kan monsieur maître mais n'i y'o lajɛ procureur be Mali kɔnɔ bi ni ko k'i ko fanga minɛ o la est ce que u tɛ kasi u ni ɲɛji tɛ jigi so parce que o de nana kɛ n da delila ka s'a ma k'a fɔ kiribonda kelen na parce que n'i y'a jate minɛ ale bi maa bila ka taa et puis ale ka maa bila ka taa ka teli citation directe fɛn fɛn bi a bɛ na a b'a bila ka taa a bɛ na a b'a bila ka taa a bɛ nominali kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ale b'o kɛ juge d'instruction bɛ se ka maa bila ka taa kiiritigɛla bɛ se ka maa bila ka taa ka sɔrɔ o b'o fali o bɛ kɛ wajibi ye. I da sera ma don tɛmɛn'o la donc n'i y'a jate minɛ k'a fɔ ale ka pouvoir fana ye o de ye a bɛ nominali kɛ a bɛ maa bila ka taa kaso la i b'a ye jamana caman bɛ yen nɔ procureur tɛ nominali kɛ procureur tɛ se ka maa bila ka taa kaso la a bɛ nominali kɛ mais maa bila ka taa kaso la i bɛ taa sɔrɔ juge de kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen o kama mais o t'an fɛ yan komi yɛlɛma bɛ ka don an ka code pénal n'an ka code de procédure pénale la peut-être o bɛna lajɛ a kɔnɔna la bon kuma lateliya la k'a fɔ procureur ka fanga nin yɔrɔ in na ka maa bila ka taa o bɛ sɔrɔ ka narakasi ka bɔ a bolo et puis an ka constitution kɔnɔ yɛlɛma min donna i y'a fɔ cogo kiiritigɛ bonda kɔnɔna la kiiritigɛ bonda dɔ bɛ yen a tun bɛ président c'est-à-dire jamana ɲɛmaa ni ministres de juge n'u ye wale kɛ u ka baara kɔnɔna la u y'o o kiiritigɛ bonda in wuli ka bɔ yen n'o ye haute cour de justice ye k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa bɛ se ka taa kiiri e ni ne ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ taa kiiri yɔrɔ min na awɔ jamana ɲɛmaa n'a ye waleya kɛ sisan a y'a fɔ cogoya min na waleya min tɛ don a ka baara kɔnɔna la u ko k'a nɔ tɛ se ka minɛ dɛ f'a bɛ mandat min b'a bolo o ka ban n'o banna a nɔ bɛ se ka minɛ a bɛ se ka taa kiiri komi jamana kɔnɔden tɔw bɛ kiiri yɔrɔ min na a bɛ taa kiiri ye maintenant a nɔ bɛ se ka minɛ a ka baara kɔnɔna la o ye fɛn kelen ye n'o an b'a fɔ o ma ko haute trahison n'a ye janfa in kɛ bon o janfa in u y'o fana ɲɛfɔ k'a fɔ o tɛ fɛn wɛrɛ ye a bɛ kalikan min ta n'a ye o sɔsɔ. Maître mais o yɔrɔ la est-ce que jamanakuntigi bɛ kalikan min kɛ k'a tɛgɛ kɔrɔta k'a kali ala ni jamanadenw ɲɛna k'a fɔ ko n bɛ baara kɛ tan est-ce que ni jamanakuntigi bɛɛ fana ye baara kɛ ten yɛlɛma bɛ k'a la. yɛlɛma ti k'a la parce que n'i y'o kalikan in labato i b'a ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ don n'an bɛna gɛlɛya ni jamana kɔnɔdenw bɛ wuli fo ka taa se coup d'état ma o ti kɛ o maintenant n'i y'o kalikan in ta n'i y'o kalikan in i m'o labato i y'o janfa dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ye janfa kɛ kelen n'a ye waleya kɛ waleya min bɛ sɔsɔli k'a ka fanga la ou bien n'a sera jamana nafolo ma n'a ye jamana nafolo yuruguyurugu ou bien n'a kɛra sababu yɛrɛ ye ka na kɛ waleya ye ka dankari jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la n'o ye violation des droits humains u ye olu de ta k'a kɛ janfa jugu ye janfa min président bɛ se ka nɔ min na ka to a ka fanga kɔnɔna la mais o nɔminali in fana na f'a ka sɔrɔ an ka wasabonda fila min bɛ yen nɔ parce que wasabonda kɛra fila ye olu ka sɔn fɔlɔ ka o ko in jana tigɛ ni olu ye o jana tigɛ sisan k'o nɔminali jana tigɛ o bɛɛ ye vote de ye ni olu jɛna fɔlɔ n'o tilancɛ jɛra ka vote kɛ sisan k'a fɔ k'a nɔ ka minɛ a bɛ taa di commission dɔ ma commission dɔ bɛ yen nɔ commission compétent o fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a ye k'a fɔ ko awɔ a bɛ nɔminali kunbɔ o chambre min o wasabonda min y'a jɛ olu bɛ vote kɛ ni a ma caman fanba sɔnn'o ma a bɛ bɔ yen nɔ sisan a bɛ sɔrɔ ka na
kana chambre fly chambre do in fana na o fana be I kuma akan na sonna na ma son jamana nyama no kamina donc abi tembe ni sera be fait au vote fanfela fait na yera ka fo nyade do nu na ye ka fo vote kala yera ka fo ko a o chambre fla be jena o majorité jena ka fo wi nyade do mi fora jamana nyama ma donc wa fo ka bo fangala abi destituer ka bo fangala na destituer rasista atita fangwere de abita jo kribonda mi jamana kono den to be keno bon ni ministre ye premier ministre ye wo o bebe ta juger kribonda nyakoro jamana kono den to be juger kribonda mi nyakoro la danfara min be ministre ni jamana kono den to che ni be ministre ya la ye wale yake o konna ina ika ministre ya konna ina Cour suprême de Bessika inomina ka segasegali ke ni segasegali nominali bana ibeta juger kribonda min jamana kono den nunu be juger yoromina o fana député o fana ta yorola o ye fusira la ka fo député tseka nomina dron na e wale yaka ka bara konna la na bora ka bara konna la do chobimbe kala aha chobimbe kala ni jaranye maître ka bi jam kan kunje wati banamulo ka ban pew sécurité juridique et judiciaire dans le projet de la nouvelle constitution sécurité juridique et judiciaire yoro mimbe no ni ama wasaba soroyi o ye cour constitutionnel ye cour constitutionnel joro ka bo ale de be ni seben kolosi ale de be jamana nyama ka jamana nyama kala fili jabi bo ni député ko jabi bo ani ni seben sosora akuma kan ka ta fo ale de nyakoro o ma hakedi jamana kono deuma o yoro ina jamana kono deum nu ya ye ka fo ko ni saria bonda ni mi an sigle be min ka sosora o ka se ka kuma doni kata lase o kuru nyakoro la o ka se ki dado la o te fe in konna ina o ye o fendo yo kan ko o laje yani ko kata se vote yoroma anafa kabo ajaranye maître ñin ngare chama hume amulo me ka kenanga bi wati bana amulo pew dona tawla ni fɛnw sigira senga aman jangala ni ala sona anga wuli bi sima kuma chamana wala sa nin ko imeta lama do mina ambela jine kase ka nyere sura kono ka do anga jamana sariya do ambela jine kase ka nyere sura kono sariya blon kono bi ni de ko aw garsige anga ma wolele maître Koto Traoré avocat o baro jimali ame aw fuka wali mando ka tamali una fogata mali koka ko le nyabaka anga fuli bi se aw manin wati na kerengena ni ba fo aka me wala wati wala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh